Mali kunnafoni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la bi ye alamisa ye avril kalo tile 16 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaaw ni an ka bi kunnafoni di waatiw selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la bi an ka jamana ɲɛmaaw ka la ɲɔgɔn ye ni a bɛ wele ko Conseil des ministres o kɛnɛ sigira kunun araba avril kalo tile 15 san 2026 Kuluba palais kɔnɔna na ka bɔ an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ale yɔrɔ min sen fɛ an ka jamana marabagaw ye fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa jiko gɛlɛya bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na cogo min na k'a daminɛ san 2026 fo ka taa se san 2035 ma. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka ji sɔrɔ cogo nɔgɔya kan an ka jamana nafolo lakana ani ka wagati yɛlɛma gɛlɛyaw kunbɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Union européenne ka lasigiden kura min bɛ an fɛ yan ni a bɛ wele ko Alberto Cerezo ale ye baara daminɛ an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 13 san 2026 min sen fɛ a y'a ka sɛbɛnw jira an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen don jamana kɔkanko ɲɛbɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye. Ni wale ninnu b'a jira k'a fɔ ko jamana fila ninnu ka bolodi ɲɔgɔnmayaw b'a la ka sabati min na u b'a fɛ ka baara caman olu kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ka lakanako sabati jamana ninnu kɔnɔna na. Gasoil yuruguyurugulen 18 o de minɛla Kayi avril kalo tile 14 san 2026 ni u tun b'a la k'a laɲini k'a feere cogo la min tɛ a feere cogo ye. O de hukumu kɔnɔna na service de commerce mɔgɔw ye tɛgɛda kɛ ni taji kofɔlen in kan Kayi dugu kɔnɔna na. An ka jamana marabagaw b'a jira k'a fɔ ko maa o maa ni i minɛna ni wale ninnu kɔni na k'i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan. Ka kɛɲɛ ni kumaɲɔgɔnya kuntalajan dɔ ye ni o kɛra avril kalo tile 14 san 2026 dɔ bɔra Kulikoro ni Bamakɔ cɛ pase sɔngɔ la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Bamakɔ ni Kulikoro cɛ pase sɔngɔ ye taxi la ko o kɛra 350 de ye fo ka taa se Sotrama ma ni o kɛra 300 o de ye. Ni sɔngɔ ninnu kɔni waleyali bɛna daminɛ kabini bi alamisa avril kalo tile 16 san 2026. Walasa ka lakanako sabati ani ka jatigɛ waletigilamaw kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na avril kalo tile 14 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko finitigila ka kura 144 olu de farala an ka lakana finitigilakaw kan. O de hukumu kɔnɔna na u ye ɲɛnajɛ dɔ kɛ min sen fɛ an ka finitigilakaw ye défilé kɛ ani jalakura dira maa dɔw kɔni ma ni mɔgɔ kofɔlen 144 ninnu kɔni cɛla muso 4 de kɔni tun bɛ a la. A bɛ wagati damadɔ bɔ Moritani jamana ɲɛmaaw y'a laɲini u ka jamana bangagɛnnaw fɛ k'u sen kana se an ka jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni u ka bangagɛnna dɔ fagalen jatigɛ waletigilamaw fɛ min sen fɛ u y'a laɲini u ka jamana bangagɛnnaw kɔni kana se an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i ko sisan Moritani jamana bangagɛnnaw bɛ kamanagan sugu bɛɛ lajɛlen na ka sabu kɛ fɛn min ye u ka baganw ye olu ka baloko kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ. An bɛ taa kita marabolo kɔnɔna na Segu dugu ni madarasaso dɔ jɔtɔ bɔra ka bin. An bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na yaasa ka ni madarasaso in kɔni binni kun dɔn. Benin influenceur Kemi Seba minɛla kunun avril kalo tile 15 san 2026 Afrique du Sud ni a tun bɛ ka ɲini u ka jamana ɲɛmaaw fɛ kabini décembre kalo tɛmɛnen san 2025 k'a sabu kɛ ko maa minnu kɔni tun b'a fɛ k'u ka jamana fanga dafiri k'a ye olu kɔkɔrɔma don min sen fɛ Benin jamana ɲɛmaaw kɔni tun ye mandat d'arrêt da a kan. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin influenceur kofɔlen kɔni ye ko a minɛla kunun avril kalo tile 15 san 2026. Moyen-Orient kɛlɛ min bɛ sen na ni États-Unis jamana ni Iran jamana b'a fɛ ka kɛlɛ sonsori ani ka bɛnkan ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ. O de hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye États-Unis jamana ye ko a y'a ka finitigilaka 60 de labɛn u n'u ka kɛlɛkɛminɛnw ka ɲɛsin Iran jamana ma ko ni u ma bɛnkan fɛrɛ sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ko fɛn min kɔni ye États-Unis jamana ye ko ale labɛnnen don.
Partigi politigiw cilen kɔ ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na janvier kalo tɛmɛnen kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni association 118 ko olu fana kɔni cira ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na k'a sabu kɛ ko ni association kofɔlen ninnu kɔni kun tala k'u ka jamana sariyaw olu de bato. Benin ye jamana ɲɛmaa kura sɔrɔ ni a bɛ wele ko Romuald Wadanyi u ka jamana ɲɛmaa kalafili kɔfɛ. Mali ye kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafonidilaw la aw k'an bɛn kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.